Balima Agnokma, très urgent. Balima billet samedi 22 novembre 2025. Ko Ablaye Maiga ka premier ministre ya konana. Kaka bilan. Kaye baraminke ko Dr. Shugel Kukala Maiga mo bara nyogona shike. Mami yo kuma info o togo de ko Evelyn Jacques. Malion awni alache. Mena kala anga ni video la me follow. Anga nga kuma mfuna foka daka ambo dauka awni anga bi video kari de Malion. Bi video togo de ko film terminé. Awni anga janga Evelyn Jacques kuma kana me. Donc, à Malia Bela Jele Kumaime. Wakati mina, anga jamana blokisi be fambe. Blokisi banga jamana fambe wakati mina. Wakati kele ni deni de fleka bo. Abeka Shugel Koromatege. Abeka M5 la gushi. Est-ce que ni fa wakati? Est-ce que ni comparaison nye anga nyogon compare wakati mina kombe na ni footne est-ce anga ni fonu wakati la? Nindeni ye Modibo Kone Sunguru de Abo Kalama. Anga service de renseignement o nyamogo ba o de Sunguru fleka bobi. Faranyogon kuma atoko fode aish. Abeka farali kuma de fo. Nindeni kele mu fleni. Ni e Shogel neni de pas be premier ministre la foi mabwala. Malion ayata okala jedron. Mogo chama ba foko Modibo Kone ni Assimi Goita komani awni. Mogo chama ta oro famia. Aw ni ala cɛ depuis ala ka Mali kɛ Mali ye aw de la ka Mali ɲɛmɔgɔ jumɛn ye k'a ye sunguru ta a sunguru ka tila ka gouvernement ɲɛmɔgɔ dɔ neni a filɛ hali bi hen bolo a bɛ k'i attaquer Shogel la a ye taara ni Shogel ye kaso la a bɛ kaso la y a pas de problème mais a ye Mali b'aw de bolo bi a ye Mali libéré e bɛ n'i jɔ ko Shogel Mayiga ko Ablaye Mayiga ka bilan ka ɲi ni Shogel Mayiga ka bilan ye Ablaye Mayiga ka bilan tɛ dɔwɛrɛ ye n bɛna Ablaye Mayiga ka bilan yir'i la sisan nɔ. Et ma foko Ablaye Maiga ka bilan ka ni Shogel taya. Awa Ablaye Maiga ka bilan fleni. Yari inyin kumbe tandore, n'est-ce pas? Ablaye Maiga kele premier ministre ye inyin da farasa. Ingati inyin da fali nasa. Ablaye Maiga inyin na besamno. Oye bilan folo yi. Sunguru ba entretien. Ima Mali bina. Mali bin choko jugora de. Sunguru ba o de beta. Uka halala de una gushi. Bon, on est allé na krache malangolon deun nebe ka tabi oka malanyuma una gushi jamana ngono barakela ula gushi barake bal deun o libe ka taka barakela deun na gushi o jamana bi se ka tanya fe choko jume abado nebe nga video ke depuis Shogel be premier ministre la nego ngonta Assimi Goita kula ay tanga video kora depuis Shogel be premier ministre la nego Assimi Goita tesenga desera depuis Shogel be nani Shogel ira de la ka video ke ne contrôle a video fona bi a video bi nebe ka bobi mbeka kuma Mali ko di kan ambeka solution ngini ko bina jaray fenga da watina ni deni kiri kara mugolongolo ni be bo mone duna Mali on a de de bi jo kebe Ablaye Maiga ka bilan ni Shogel ka bilan comparé Ablaye Maiga ka bilan folo nyin ki nyin changer folo sunguru ba entretien nununga fanga odi imay ala barakado Amerique ni fauna aboloko mundo abeka odisi ko siko panafricain président munu na be ko lukela ulte sunguru tege boy ute jene yake a président cité mu be jene yake ala e jene yake la baraka bandi aw be jene yadi la munu fle Mali kuna jene yake la udidu ala keleme ku baraka ba foku sa teka Mali bonokola nyen kale corona la nunu teka Mali libéré aya sabakada me Mali libéré na e kare kuna ka fuma ko wulu ne le flaka kuma ifana utisi fembe glana ka duma emsenge bara beke ka duma u ya betien ere biri jobi awle bara betien ni aya be fo Assimi kurita folo la uye fangata uye M5 janfa Mali kumena bibulo bulla kanadi ni ay Assimi bi c'est grâce à Shogel c'est grâce au M5 de nanaka 10.17 mesuré quand Mali glan ka sigi araika mais Ablaye Maiga nale bilan kara jume Ablaye Maiga nale bina kokora Ablaye Maiga nale bloquer si kara fambe depuis Ablaye Maiga kara premier ministre Mali muso de be ka forcer be ka hijabu dombi
Depuis Ablaye Mega kɛra premier ministre an ka dugu kunturu de bɛ ka wuli bi. Dugula de bɛ ka boli ka taa dugu wɛrɛw la. O de Ablaye Mega ka bilan ye. Ablaye Mega ka bilan mun ye ka taa aran jɔ essence nɔfɛ fo cɛkɔrɔba dɔ y'i to aran na ka bɔ ka bin ka sa. O de Ablaye Mega ka bilan ye. Ablaye Mega ka kɛlɛ premier ministre ka bilan ye jumɛn de ye? Ablaye Mega nalen ka kɛ premier ministre. Ablaye Mega ka bilan min ye b'o dɔn. Ka Mali c'est-à-dire que ka Mali ka embargo ta ko da kayikaw kan. O de Ablaye Mega ka bilan ye. Ni kuranɛ cɛ ni Choguel kun ka ba ka baara la ni Bina tɔgɔ kun tɛ fɔ. Hali Malien kun tɛ Bina ka video lajɛ ni Choguel kun bɛ Malien si kun tɛ Bina ka video lajɛ. Bina yɛrɛ kun tɛ na fanga fana sɔrɔ. Ko wulufaranba n'i ka wulufara faga dɔ bɛ tabiki. N'i y'a ye Assimi ye tɔgɔ sɔrɔ c'est grâce à Choguel. Assimi bɛ mun de dɔn. Choguel de kun ye fɛn bɛɛ ye. U y'a kɛlɛ ka bɔ yen. Mama bɛ se ka Mali jɔ o y'a bɛɛ kɛlɛ. A tɛ n'u sɔrɔ si dama de bolo yan. Président Sorasi, premier ministre Sorasi, président de l'Assemblée Sorasi, Mali be cogo jumɛn bi? Mali kɛra faden na Sena Samara di. Choguel taara discours ɲɛnama kalan Nations Unies kɔnɔ. Ka Mali sankɔrɔta, ka Afrique bɛɛ ɲɛ yɛlɛ, ka Assimi sankɔrɔta ko Monibo Den. Bi o Monibo Den o bilara, o kɛra subaga ye ka bila a yɛrɛ la diyabaga la k'o kɛlɛ. Hali wulu min ye wulu ye, wulu n'a jurɔku, ni wulu ye ni ye kolokuru ta ka di wulu ma fo ka diɲɛ wulu a tɛ ɲinɛ i kɔ. Mais wulu ka fisa ni transition Assimi Goïta ye. Billahi tallahi. Fisiri wale denw de faralen ɲɔgɔn kan. Sunguruba entretien naw k'u kɛ ɲɔgɔn kan ka maɲumanw na gosi. Aw ta Burkina est-ce que a bɛ musow ye ka kuma tan cogo la? A b'a ye ko capitaine ka sunguru dɔ ne. A b'a ko capitaine ka mɔgɔ dɔ ka. Mais Mali la a y'a lajɛ muso u ka sunguru sɔrɔsiw ka sunguru de kɛlen bɛ kan. Mali sanu sɔrɔsiw ka sunguru de b'o siri. Halala den jumɛn b'o ye? Hey, an bɛ halala kɛlɛ de la koyi. Nyama den se ka ni faamuya. An ka taa dɔrɔn. Ça énervé no quoi. E de bi jɔ bi. Mami yɛrɛ tɛ hali malien ye yɛrɛ. Mais c'est énervant quoi. Nin tɛ den ɲɛnamaya bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Et puis Modibo Kone sunguru de do koyi. Ni ye Modibo Kone sunguru de koyi. Mali service de renseignement Modibo Kone sunguru de ni. Sunguru joli. Mariam Diallo ye Modibo Kone sunguru ye. Evelyn Jack fana y'a sunguru ye. A kɛlen bɛ ka a bɛɛ ta ka bila Mali nimagɔrɔw la. Mali renseignement kɛlen do sunguruba entretien kɛyɔrɔ di. Mali service de renseignement mun kan ka Malienw ni kisi o kɛlen bɛ sungurubaw entretien kɛyɔrɔ di. O jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ yan. Jɛnɛyakɛla bɛ se ka jamana bɔ ɲɔgɔn la. Hali Amérique jɛnɛya haramuyalen do. Ni ye Amérique président ye, ni ye Amérique député ni min nana jɛnɛya la, ni min nana sungurutigɛ la o y'i ka carrière bannen. C'est fini. Mais anw fɛ jɛnɛyakɛla tigɛrɛ bɛ foli de kun. Aw ko k'an b'an yɛrɛ libérer. Non, an b'an yɛrɛ libérer. I m'a ne tɛ bɛn. Ne tɛ jɛnɛyakɛla fɛ. Parce que ne tɛ jɛnɛya kɛ. Bilahi talahi. Ni ye ne kɛ président ye. Ni ye ne kɛ Mali président ye. Ne bɛ sariya dɔ sigi. N'i kɛra hali maire ni maire minɛna sunguru tigɛ la carré kun na i bɛɛ gɛn ka bɔ maire la. Ala tɛ jɛnɛyakɛla fɛ. Tubabu y'o de dɔn. Tubabu tɛ maa nɔgɔlen tɛ tubabu ka jamana mara. I m'a ye Ala ye barika d'u la n'an ye. An b'u kɛlɛ an tɛ s'u la. An b'u kɛlɛ ka tila ka munumunu salo jakuma ni salo kɛ ka tila ka n'aw ma. Choguel de nana Nations Unies na ka na discours ba in kalan ka Mali bɔ nɔgɔ la aw ni Ala na kira cɛ. Ka Mali Choguel ka discours ye Afrique bɛɛ ɲɛ yɛlɛ. Choguel ka discours a taara k'o ta k'o tura kojugu kan ka na delili kɛ o ni kelen na. Ala cɛkɔrɔba balolen hali a ma sa fɔlɔ. A y'an faga ni jigilatigɛ di. Ka sɔrɔ k'aw ka sunguruw ta olu kana anw kɔrɔmatigɛ. Depuis une dernière transition, ni Evelyn Diagne kelen, ni ne marché organisé ni transition kelen contre la. Wagati mina France wagati mina CEDEAO kun bɛ fɛ ka intervention militaire kɛ Mali contre la. Ni Evelyn Diagne kelen, ni ne wulila ka taga marche kɛ a vidéo filɛ nin. An ka jɛ an ka vidéo lajɛ. Abelaya a ye marche de organiser. Wagati mina CEDEAO sɔrɔsiw kun bɛ fɛ ka na Mali attaquer. F'an ye marche baw kɛ. O wagati kelen ni deni kun bɛ ka Maliens fara ɲɔgɔn kan ko ka wuli ka sɔrɔsiw gɛn. Aw ma muso hali ni muso nege kun b'aw faga aw kun man ka kɛ muso kelen fɛ. Muso min ye Maliens fara ɲɔgɔn kan Ala Mali bɛ den mɔni Mali bɛ den wɛrɛ ni jumɛn bolo tantɔ ninnu tɛ den ɲɛnamaw ye a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ cɛ. Ni denkolon den ni denni fitinin ni ne filɛ ka Maliens na buruti ko ka aw gɛn ka bɔ fanga la. Bilahi taala hali ne ka kulusi bɛ fara fila ni o muso modèle n bɛ san tɛ ko fɛ. Muso den ninnu
u te boda jenako awa muso wɛrɛ sɔrɔ e nege ma wuli muso wɛrɛ la fo muso min wula ka marche kɛ ko k'aw ka fanga dafiri aw filɛ ko muso kelen ta o muso kelen ka tila ka anw tereke o muso kelen ka miliyɔn 500 ta k'o d'o ma o filɛ ka so filanan de jɔli la bi k'ala ka bari n'ala ye hɛrɛ k'aw ka fanga o kɔrɔ ko mun bɛ fɔ o ti tiɲɛ n'aw ye hɛrɛ sɔrɔ fanga in kɔrɔ kɔrɔ ne ye ɲamaden de ye a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ a tɛ kɛ kunfin den minnu m'a faamuya o ka taa fɛ ne tɛ kuma o ne tɛ ka bilayi tɛ la ne tɛ tugu aw kɔ fo ka diɲɛ fara ala kan ne b'a ala deli ala kana mali kɛ ni bi mali kɛ ni ka di ne mais aw hali wulu ka fisa ni aw ye waati min na faransi ni CEDEAO bɛ fɛ ka aw bi nin denni kelen nin denni ɲinɔgɔlen nin wune wula ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ko k'aw gɛn masa muso ka wuli k'e ka fanga dafiri ma muso miyɛtɔ mɔgɔ miyɛtɔ lagalagatɔ daji bɔ kunfin den ma muso wɛrɛ sɔrɔ fo muso ne mɔgɔ complot kɛ ko ka ne faga o muso morali bilahi ne nege hali ne bɛ sa muso ko nege hali ne bilahi talahi hali ne negeden ta ne tɛ so muso morali ma kafiri den ninnu et puis dɔw bolo ni c'est bon et puis bɛɛ ka nin fɔ dɔw tɛ da la n ye n kale kɔrɔlen la Modibo Kone Sunguru de denni ye bilahi ni n ka tunga cɛ Modibo Kone Sunguru de denni ye nin denni dakasa de tun bɛ bɔ a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ waati na bɛ ni marché nin kan dakasa de tun bɛ bɔ ni sɔrɔso de filɛ kɔni koko jɛko parfum dumani so fɛ ne ma kuma dabila dɔrɔn n bɛ kasi san quoi an minnu y'an yɛrɛ faga k'an ka révolution kɛ mɔgɔ ka taa sa imam ka misiri kɔnɔ aw y'anw de janfa ka tugu ninnu kɔ ko ala ka ɲɛ aw bolo k'aw mɔkɛ de ala ya ni maliyɛn minnu ko k'u bɛ sa aw nɔfɛ u jo don fɛn u bɛ sa aw nɔfɛ an tɛ sa aw nɔfɛ parce que ne t'aw fɛ yɛrɛ de quoi bilahi talahi parce que aw tɛ hɔrɔn t'aw ye hɔrɔn jɛɲɔgɔn t'aw ye hali wulu ka fisa ni aw ye parce que wulu filɛ ni ye kolokurun di wulu ma wulu b'a dɔ ye aw bɛ taa sunguru baw de ta olu ka taa sogɛli dɔgɔya a bɛ kaso la sunguru baw de bɛ ka sogɛli dɔgɔya ka to kaso la nin denni kelen nin de ko sogɛli ma ko sogɛli ye bakɔrɔni ye cybercriminalité ma wuli foyi ma wuli aw sunguru aw ye dangadenw de a bɛɛ ni kuranɛ cɛ wallahi aw tɛ duwawu den ye aw t'aw faw fɛ aw t'aw baw fɛ ni maa b'a fa n'a ba fɛ i tɛ walifa dɔgɔya sogɛli y'aw faw de aw ka sunguru baw aw muso ko miɛ aw bɛ muso b'aw dɔ kɔfɛ muso b'a daw kɔfɛ o de bɛ tila ka taa sogɛli neni aw fa filan nin denni kelen nin ye sogɛli neni ne kulila ne ye video k'o ma minɛ ni ala ye barika don aw ka fanga la o kɔrɔ ala ko ti tiɲɛ aw ala ko ye tiɲɛ de fana ye bilahi ni kuranɛ cɛ aw tɛ mali libéré ni maliyɛnw sigilen k'a bɛ mali libéré ba bɛ maliyɛnw ɲɛ fiyɛ yan mali kɛni tɛ bin dɛ mali kɛni bɛ to lobo lanba la mali bɛ to lobo lanba la an yɛrɛ bɛ se ka fɔ yɛrɛ mali yɛrɛ binnen don yɛrɛ wala an bɛ ka mali la wuli de sinon mali binnen don ka ban blocus bɛ fan bɛɛ ka sogɛli to yen ni sogɛli tun bɛ premier ministre la bina bɛ ka mun k'a tɛ kɛ sogɛli nana ni projet minnu ye maliyɛnw a y'a lamɛn dɛ c'est énervé don quoi an ɲinalen bɛ an yɛrɛ k'u ɲinalen bɛ u ye sogɛli don kaso an bɛɛ hakili bɛ mun na sa nɔ bina bɛ ka mun kɛ karibidan ko bɛ Abdoulaye Mayiga kɛlen premier ministre ye mun ni mun de kɛra mun ni Abdoulaye Mayiga ka bilan ye mun de ye ka maliyɛnw ka wari tigɛ maliyɛnw ka téléphone si sara ka wari tigɛ u la ka maliyɛn musow de bɛ ka force bi k'olu ka hijabu don bi sitɛrɛni bolilaw de bɛ ka jeni o de Abdoulaye Mayiga ka bilan ye Abdoulaye Mayiga ka bilan filɛ nin ye a ye bɔ dɔrɔn ka taa station na a bɛ taa jama sɔrɔ aran na cɛkɔrɔba y'i jɔlen to aran na ka bɔ ka bin ka sa parce que a ye maliyɛnw bila ɲɔgɔn na parce que minnu bɛ se faso la aw y'olu kɛlɛ ni Abdoulaye Mayiga kelen y'a si bɛɛ kɛ a bɛ ka sogɛli kɛlɛ ka mɔgɔw bila ka livre jeni ka ko bɛɛ kɛ ka tila ka kɛ premier ministre ko ala ka ɲɛ e bolo k'e ni ala de y'a wele ko ala ye mɔkɛ de ya malolen don bi i ɲɔgɔn premier ministre kolon den ma sigi mali kɔnɔ c'est la pure vérité sunguruba entretienkɛlaw o de aw ye muso de b'i ja depuis aw nana fanga la muso de b'u ja États-Unis bɛ ka jɔ ka di muso ma hali an karamɔgɔ Hayidara y'a fɔ bilahi talahi Hayidara y'a fɔ aw bɛ ka États-Unis bɛ jɔ ka di sunguruw ma o ma kɛ yan o ma kɛ a ye mɔgɔ dusu da quoi o tɛmɛnen kɔfɛ ka bala an ye mun de tuguni Abdoulaye Mayiga nalen Mali ye fɛnkɛ comment on appelle là Mali ye kan baden de perdu Abdoulaye Mayiga nalen an ye dugu 700 ekɔliso 2000 ni kɔ o de fermeli filɛ nin ye bi Abdoulaye Mayiga ka bilan de filɛ nin ye ka 20 tigɛ mɔgɔ ka téléphone wari la ka dɛsɛ fɛn bɛɛ la ka parti politique 100 kere ka tila k'o ci o de Abdoulaye Mayiga ka bilan ye bilan jumɛn a ye mun de kɛ k'a ɲɛna
ko ka sangelen ka ini Shogel ka san saba ye e ka fride e ka Shogel mam sani e fay Shogel mam sani e fay et puis ou te M5 fait quoi munu yes on de keleke ni ay Assimi Gota c'est grâce au M5 Assimi munde do ate foy do M5 a 10.17 mesures de toko de Assimi Gota ma ni to do ambo fingena bi et puis amatla hali bi de et comme on appelle là et Ablaye Maïga et comme on appelle là Ablaye Maïga bilan te dowrey ka parti politique qui m'a créé mais Shogel Maïga nali d'abord assise nationale de la refondation au Kera n'est-ce pas Kasado Kamara Blakata Irisira Kata armement croissant Shogel Maïga yoke Shogel Maïga kidal libéré ka di awma Shogel Maïga armement sanga di armement Shogel Maïga ministre ka budget ta ministre ka budget ka réduit ka dobala ka milliard kemeni saba ko faranyogo ka ko disado Kamara ma ka ta marfa sanga di masa jibaru farafinta denyuma fait mais ka kuma kwa mbeni nga kashi quoi et puis confin dendo do ben quoi alo wololi kera ire tare jamana ma beni ala mais ka kuma mbe ka énervé quoi sunguru ba de fleka boka an dogo yabi malien denju memi halala de ni mama ni kama digila ko ite halala denye a ben koraneche sunguru ba de be ka boka an dogo yabi a muri boko sunguru de be ka boka an dogo yabi o ma jamana kera jamana model jume mo be énervé que ni énervé la fana ou betla ko ga wulubla énervé la te mali fait mais voilà l'homme noir c'est la race la plus maudite ita Amérique président général ita Amérique ministre ni menala bilaita président kelemi échappera au Bill Clinton de abora ya fa de la kashira président iski ka kashi ko ga ya fa maka e général ke en fait ou ta ke ou ba général ke ou betla ou ka général muso baturu bolente na te Dubai abarete kana ayanga sanu beta kata be firi Shogel nana kabe taka 100 000 emplois Barak Europe 100 000 emplois kabo créé ko di malais jeunesse ma Qatar Shogel tara Qatar plan be tracé ala Assimi Gota ta ka bi adi batulu nyangma Shogel Barak kabe hera ta ka di malais doma Assimi amne ka di batulu nyangma o Shogel kele ne trahira malien be sigile ngena ama Congo ya Patrice Lumumba menena ka abuso ka ngena ma buso ima Congo te ka sumaya hage e ti ake mai mogo do bi fe o be fe ka oglan ayo trai wallahi ne malo mi kolosi billahi tallahi mali be ka Congo nyona si ambe kule ka mogo be mogo nyuma fla nyakoro shoka auditike mali kura tasra ka glan ministre ka ta kuma tele la ku ka bilan fo malien ka me mali tele la ministre bo teka ngo Shogel de nana noyi ka auditi ke primature la ale premier ministre de me ko ka ale sege ale premier ministre Shogel de nana loi ala yo mine ko dun ko so ka galo noro la Ablaye Maïga million flata ka do kaskila ama kaskiye ama milliard fla Ablaye Maïga milliard fla détourné plus de 2 milliards ko détourné à dossier be abe signé le flemata kasol ibe ka kuma jamana ko la bini ka kasi Patrice Lumumba be sa domi Congolais do ni sonjaro yo dunu ni balata ka yele malé on ma ke jamana de nyuma fait wallahi ametla kan teke kin jamana ngono Assimi te solution ya mali ma ni korona che na tura Assimi ko na o chama ma fano bawsu kashe na itungara de aka foko nyamogo den tatofle ni korona che ni mbeka mali fana janfadi wallahi ala ne se kutu be mali janfa sira de kan ala kan ni libu ni me mali janfa sira de kan ala kana here kenyi ni me be se kutu be mali janfa sira kan ne te mali fe billahi madili ala fe ala kan libu aw be ka daji tun kun chama ni me mali janfa sira nte mali ga here de fe ndusu chene be bi ndusu kami ne be bi ni mali kanu ne te kam blawla bi wallahi nyen kali alqur'an la nyen kali ala la nyen kali nga tungala billahi mega mun fana tiɲɛ de do nti galon tika wi sunguru baw de be ka mali gérer bi ala halala don be yɔrɔ jumɛn halala den jumɛn be ni kati de ni ni na ma digila o kɔrɔ yi ɲamaden j'ai dit ça est très clair cɛ kuma be jamana jumɛn kɔnɔ an be jamana modèle jumɛn kɔnɔ an be jamana qualité jumɛn kɔnɔ non énervé non quoi an be jamana modèle jumɛn kɔnɔ muso préparaw de be ka bɔ bi muso ɲinɔgɔlen muso dakasabɔlen ko je ka parfum fièvre la ben ambe ko suni clé
Boubou Mabel ni convocation tike Boubou Mabel ay Boubou Mabel ngi nga ko Evelyn Jack Dakasa ko be ba atne bon Boubou Mabel téléphone taka cinema ko Denis Dakasa be nga le fa ay ta Boubou ngi nga neme ka galon tike o Dakasa den Dakasa même ka passer ou sur la ka passer ni ngonche inte wulu ga via surasi kelen ba tano karaba di dowrema ni Evelyn Jack kelen nya ka kamale min na mobile kelen ngono ni yon so sombe bomba mba erfo akera na fana mbe do deta wero la billahi ni kale korane la nte ka galon teke ni ne be ka kanga mali kono mali ni ne be ka kanga mali kono ayta Burkina est-ce que abe gorobina uye kube kan ko fasku kaya est-ce que abe musubani ye Burkina ka wulle me ki jo pam ko ni sorasi do ka sunguru abo ye Burkina abo ye Niger ngabe mali la ci ko ngabe ataw miri ima Burkina temenana Niger temenana mais wugati mina shogelu kuma ka bara tan fila shogelu kuma faka mali redresser di mali tellement shogelu ke calculi bon shogelu kuma faka do fara mali mbe saraka ya petit ou ta donc ou te pro para ni mu pro ka duma be tien boulot des bandes de voyous Igini fefe kumbe shogelu ku ya bela wuli comment taxi me flessego aitabi Segu koma taxi fermé le problème de carburant. Shogal kuye bara beda mine ka fenge be banka coton wo fin wo. Ali comment on appelle là. Shogal kun bora ka kuma ali forage ni fin nou ka be ka fond bela be. Pour les tricyclistes munumbe nou handicapé ou do ni tokoma ni fonga gala. Shogal na no projet be o ya be tien abulu. O ya be tien abulu. Na te chakoroba fe abla. Aye sunguru baw de ta aw sunguru de ta ka shogel neni ta ka livru jeni Burkina be abe rojme ab se ka foka mo anime Niger abe rojme ab se ka foka mo anime wala l'homme noir aba foko to aw ni ala che français baf sanawi français ten ka français nyogona américain ten ka américain voilà pourquoi ala barga doulula abe couler on veut être souverain mais il faut être juste d'abord avant d'être souverain. Vous êtes tellement injuste et ingrat. Ayesi tellement ingrat titi be ayesi kono hala faraka seda o be ka faranga na faranga do no ibai o be galonte ka ndoro seda o sura sula ko be ka koni tero be barala horon kolon tise ka ke souverainisme j'enfant tise ka ke révolutionnaire. Non, ça ce n'est pas la révolution. Maintenant Ali Shogalu kumbe fait ka université de lettres de Tombouctou asimia a projet tien anani projet chamandi Assimi Gotaya bela jelenchien ka espoir di bela jelema ka taka ka fere sugube ali minere ko ni fenunu ka beregle Assimi Gotaya bela jelenchien Shogali kun na anganinge kunyale du ka ANRK ka constitution glanga dama ka kidali mine ka dama ka yoro be libéré ka Mali bla poinna o Shogali genga boy domina fin glana o ya betien awte molo la awga sunguru baw sunguru Dakasa bolé o de be bobi kale be dofo Shogalima Malien horonya be mi mudibo kone sunguru de Evelyn Jack de da fanyana mudibo kone ni Evelyn Jack kale nyoko fa war folo mi di Evelyn Jack ma 100 millions au coffre ay ou 500 millions d'ama pour les campagnes et consorts. Evelyn Jack de beta aviona aladi nambe atonga doni kashigwa jandusu chene be bide la ilaha illallah ni Evelyn Jack kele mo wula ka marsi ke ko ka Assimi Gotaka fanga bi o de kara Modibo Kone Mali a renseignement nyamogo mogo mi fire tobabu afate malien de afate tobabu de fana ka daka malien tede Evelyn Jack te malien tede eba ko Evelyn Jack faye Francis surasi ou de ala Mali a renseignement nyamogo ma muso wera soro muso go nege ma billahi ma muso wera soro non seulement Evelyn Jack faye français di Francis surasi de fana kudo un officier de l'armée française installé à Abidjan. Ou fagaso Abidjan de. Evelyn Jack te malien de. Aba fangle malien, aba fangle ivoirien. Abe polon na woron nyongo chefra. Et puis Karim Keita nga sunguru koro de fanadu. Ama muso wera soro. Sunguru febe ni surasini bula abe Karim Keita nga sunguru koro di. Ani chema ouvert klubalo. Olu dato quoi. Allah. Comme muso kelon ta kono lu nyanga an kono olu katla ku ou daji tout en camp. Hage de farafin blachia be kofe. C'est la race la plus maudite sur cette terre. Wallahi billahi. Ndusu chene be bide. Ndusu chene do.
ni ngon dusu chen te nyen galon tege de me woro mina bi ndusu kami ndo bi ndusu chen be bi wallahi me ka Evelyn Jack fa des photos ni je pense que a fa photo ka nga soromburi woro la no nya fa photo télécharger me na fa photo boka ira la ay regado a fa to babudi donde Evelyn Jack fa to babudi voilà je pense qu'il sera fa photo woro la voilà me ta dondoni ça mais Evelyn Jack fa photo boka ira la ça non Evelyn Jack fa est un officier de l'armée française voilà a flena fa flena fa fla photo fleni ni Evelyn Jack na fa des photos tantôt voilà Evelyn Jack et son père ni ne marsike male awni alache wakati mina Assimi Goïta nbe sayani baloche muso kele mun bora ko jama ka boko ka nungenga bo fangala aunde Assimi nunu sutara du ka 14 janvier ko ke Choguel Maïga de nanana initiative avec tout le monde ensemble en be farango ka force de changement ka le 14 janvier ko boli ke ko dia ko ke libarane ka Assimi Goïta sauver ka assise nationale de la fondation ke ka jamana yɛrɛ refondé quoi ka constitution ni fond bɛɛ sigi a tɔ kun tora élection dɔrɔn de Assimi Goïta ye Choguel bali ka bɔ yen fɛn fɛn dilanna a y'a bɛɛ tiɲɛ sunguruba ka tila ka sungurubaw ta tuguni ko o bila o la nin denni kelen ni ne kun bɛ fɛ ka Mali ka bi nin denni kelen ne kun bɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ nin denni kelen ne kun bɛ ka marche kɛ ala nin denni kelen ne kun bɛ ka CEDEAO pousser ko CEDEAO ka Mali faga ko CEDEAO kana marifa ci maliyɛnw na o denni kelen aw ma muso wɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fo sunguruba ne ma vidéo bila n bɛ kasi quoi sam i b'a la kale ko o kuma la dusu tɛ maliyɛn dɔw la de yan aw ɲɛ tɛ la aw ɲɛ tɛ nin na aw ɲɛ tɛ nin na a ye n ɲininka nin ye Modibo Kone sunguru de ala Ablaye Maïga général mon tile hali chien un général qui n'a jamais tué un poulet Ablaye Maïga ma delika hali chien fa Ablaye Maïga ka bilan te dowre ka M5 fara ka mouvement be fara ka malien be kodo nyogona ka parti politique créé ka tla ko luchi ni ya glan o ba chi ni ya fami glan o bo chi ni fami glan ka duma be tla ko fana chi aye munde glan aye munde kebi ko malien bi se ki tege jo arabi fin glan ka dauma ya be tien tout ils ont tout gâté quand il est général. Ni ASI, Choguel Maïga de ASI initié. Choguel Maïga, ASI et Choguel, ASI qui est Choguel Maïga ka bureau kono, au fanakera. Kakoka terrain di malien ma, Choguel Maïga de rado fara projet. Utaro fana wardu, Assimi Goïta tanti tarako wardu. Achama mene ninga segu tungara muna eta Assimi fika fanga fe. Akunde fleni. Chama mengi ne akibe dimi munu te malien no be ku dado Mali problème na o te Mali problème don e ma ne te ndado mo ko rega problème na ne ga vidéo tlanche be Mali drondi ala ka gli nyuma dambe ma ndu su tiene be akambe